su jabarani lajɛbagaw, aw minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, foli belebeleba an b'o k'aw ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. An min b'a ka wagati ta kuma bɛɛ k'aw sigi an ka jabarani ɲɛmakɔrɔ, an ka kunnafoni ninnu makɔnɔ, an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ka aw bisimila. Bi ye tɛnɛn, utikalo tile 8, san 2022. Kunnafoni min na bɔ sigi k'an makɔnɔ kuma bɛɛ, nin y'a kɛnɛ wagati seli. Kunnafoni daminɛ la, an b'a daminɛ k'a fɔ ko tari tari, an b'a daminɛ ni kunnafoni dumanba dɔ ye. O min yɛrɛ de ye minisiri min yɛrɛ kɔni sigilen don kɛlɛkɛlaw fo ka taa se kɛlɛkɛla kɔrɔw ka kun kan, ale kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'u yɛrɛ kɔni bɔra ni kɛlɛkɛminɛ minnu ye Irisilakaw ka jamana kan, k'o barajɛlen bɛna kurunbonkari Mali jamana kɔnɔ sini tarata, o min bɛna kɛ Mali pankurujigiso la, n'o de ye Modibo Keyita ye, n'ale dagayɔrɔ ye Senu ye. U y'a jira k'a fɔ ko ko in baara bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ ni kanɲɛ 10 wagati, ko k'u ka kɔrɔku kɔni kun donna ni kɛlɛkɛ pankuru 15 ye, min yɛrɛ n'u yɛrɛ kɔni donna n'o ye ka sɔrɔ u ma kulekuleli kan k'a la. U y'a jira k'a fɔ sa ko kɛlɛkɛminɛnbaw wɛrɛ bɛ ka na tuguni, o min baara bɛɛ lajɛlen bɛna kurunbonkari Mali pankuru jigisoba la, min y'a jira k'a fɔ sa ko jamana ɲɛmaa, n'ale de kolonɛli Asimi Goyita, k'ale yɛrɛ de kɔni bɛna kɛnɛ in ɲɛnamaya, min yɛrɛ n'a cakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ walasa ka nin ko in kɛnɛ ɲɛnamaya cogoya min na. U y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn cɛ sa ko kɛlɛkɛminɛ minnu yɛrɛ kɔni nana, k'u yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli da kan k'a jira k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ n'u ka ɲi, ko wa ko ni kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ ka na, ko nin yɛrɛ de kɔni ye kɛlɛkɛminɛ labanw ye, minnu yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛ nɔma ye, minnu yɛrɛ kɔni bɛna se k'a to sa Mali jamana ale yɛrɛ kɔni bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ banbaanciwale maaw kun kan ko la cogoya min na. Ko kɛlɛkɛminɛ ninnu yɛrɛ kɔni nakun ye o de, min baara bɛɛ lajɛlen bɛna kurunbonkari sini kolonɛli Asimi Goyita fɛ pankurujigiso la, n'o de ye Modibo Keyita ye, n'ale dagayɔrɔ kɔni bɛnnen don Senu ma. A kɛnɛ kan, u y'a jira k'a fɔ sa k'a cakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ, min n'u kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'olu hamina ko de ye walasa malidenw u bɛ se k'a lafiya cogoya min na, olu n'a kun de kɛlɛ a bɛ se ka ban cogoya min na, wa olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛ banbaanciwale maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ni kɛlɛ min ta ka Mali jamana sɛgɛrɛ k'a fura sɔrɔ a la k'a kɛlɛ ban pewu. An b'an to kunnafoni kɔnɔna na, an bɛ taa Tesitikaw fɛ, min na maaw ladɔnniya k'a fɔ ko kunun kari nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati, an ka finitigilamɔgɔ olu ni banbaanciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na. U ka kari ɲɔgɔn na senfɛ, u y'a jira k'a fɔ sa ko banbaanciwale maa 5 o kɔni sara, min yɛrɛ de kɔni ko moto 3 ko o minɛna. An ka finitigilamɔgɔw ka fan fɛ, u y'a jira k'a fɔ sa ko maa 4 ko olu bɔnɔna u ni na, maa 2 ko olu yɛrɛ kɔni bananen don. Duguladenw na, u kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko maa 2 k'olu fana sara duguladenw na, ko maa 2 olu banana, ko an ka finitigilamɔgɔw ka mɔbili 3 k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni tiɲɛna, min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛn'u ni na, k'an dabama ka badabada dali nɔgɔya ye, minnu yɛrɛ kɔni dalen bɛ kɛnɛya kun kɔrɔ, ko masa Arahamani k'u sɔn kɛnɛya la. Halisa o kunnafoni kelen kɔnɔna na, an b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ sa ko banbaanciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni salen, k'u tilala ka banbaanciwale maa 5 minɛ. Halisa n'an tora finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la, nin ye u ka bolofara min n'olu ye polisiw ye, n'olu fana ka bolonɔbila sɛbɛn, bolonɔbila sɛbɛn min n'u kɔni bɛ ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ sa ko utikalo tile 7, ko an ka finitigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn na, n'o yɛrɛ de kɔni ye polisiw ye so n'a dancɛ la, so na n'ale kɔni bɛ Kucala mara la, ko an ka finitigilamɔgɔw k'u yɛrɛ kɔni yɛlɛla mugujugu kan. U kɔni yɛlɛ yɛlɛlen mugujugu sanfɛ sa, ko maa 5 ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna a ni na, ko maa 1 k'ale kɔni banana, ko mɔgɔ 3 ko olu tɔw yɛrɛ kɔni tununna, ko olu ma ye fɔlɔ. Min ni finitigilamɔgɔw ka ɲɛmaa, n'olu ye polisiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya, ale ye nin bolonɔbila sɛbɛn kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'u b'o don ni mɔgɔ ninnu ni mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni sara fasoko la, ko an dabama ka badabada dali nɔgɔya, ko wa ko jamana kɔnɔdenw kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'olu kɔni kɛlen filɛ ka wulikajɔ min kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko banbaanciwale maa mana kɛ fan o fan, olu b'u seko kɛ walasa jamana kɔnɔdenw k'a lafiya, ko nin kɔni tɛna to olu kɔni ko u ka o baara dabila, k'alisa duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen u yɛrɛ kɔni b'o don maa ye, maa minnu yɛrɛ kɔni ni bɔnɛna nin ko in na. Halisa an bɛ to finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la, mun in b'aw ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u bolofara min bɛ wele ko kɛlɛtigi mɔgɔw, olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu ka tako filanan ko kɔni sera Jalasagukaw fɛ, min n'u yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka mɔmɔli kɛ dugu la, Jalasagu n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na, walasa banbaanciwale maaw u kɔni kana se ka taa binkanni kɛ Jalasagu n'a dafɛ dugu fan si la. U ɲɛminaba, n'o yɛrɛ de kɔni ye kɔmandan Sanba Mɔnzɔn Keyita ye, ale n'a ka cɛdenw, an bɛ yɔrɔnin min na ko sisan, olu kɔni bɛ Jalasagukaw fɛ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakana sabati kosɛbɛ ni dugu ninnu n'a togoya min na. Halisa n'an tora finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na, kɛrɛnkɛrɛnnenya u bolofara min bɛ wele ko kɛlɛtigi ma, minnu yɛrɛ kɔni bɛ Bankasikaw ka marada la, ni fana y'olu ka bolonɔbila sɛbɛn min, n'olu fana ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka mɔmɔli sen fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasikaw, Bankasi n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na, min n'olu kalikan yɛrɛ de kɔni banbaanciwale dogolen mana kɛ fan o fan, olu kɔni bɛ taa ɲini walasa ka taa kari la. Min Sege ani Ɲodokaw fɛ, olu kɔni wulila ka taa mɔmɔli kɛ ni dugu na, min n'u kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'u yɛrɛ kɔni sera ka banbaanciwale maaw ka moto 13 u y'o minɛ, min de ye karabini 2 u y'o minɛ, marifa den 10 u y'o minɛ, marifa min bɛ wele ko détonateur den 4 u y'o minɛ, taliki waati 5 u y'o minɛ, fo ka taa se maramafɛn wɛrɛ caman ma, u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ banbaanciwale ninnu na. Min n'u y'a jira k'a fɔ sa olu ɲɛminɛba, n'o yɛrɛ de kɔni ye kapitɛni Burema Binɛ, ale kɔni ye duguladen bɛɛ lajɛlen wele k'alisa ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i kɔlɔsi yɛrɛ la, ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka dɔ fara kosɛbɛ i yɛrɛ kɔlɔsi kan, wa ko n'u sɔmina fɛn fɛn la, fɛn fɛn na, u kɔni ka ci bila olu ma joona joona walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka taa ta kari banbaanciwale maa ninnu na. Halisa an bɛ to finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la, min an bɛ taa Joyilakaw fɛ, min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka finitigilamɔgɔw k'u yɛrɛ kɔni sera ka banbaanciwale maa 90 u sera k'o de minɛ Joyilakaw fɛ, min de ye Gurubakaw fɛ, k'u yɛrɛ kɔni sera ka maa 10 minɛ, k'u yɛrɛ kɔni ka mɔmɔli k'a tora sen na fo Sebenikɔnɔ, Banakɔrɔ ani Sansu kungokolon kɔnɔna na, ko mɔmɔli tora sen na ka yen olu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw la, walasa banbaanciwale maa dogolen mana kɛ fan o fan, ka taa kari u la. Halisa an bɛ to finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ segin ka na faaba kɔnɔna na, yɔrɔ min bɛ wele ko Sabalibugu kurani, min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko polisilakaw olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka waleya kura min sigi sen kan, n'u yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'olu kɔni bɛ wuli ka mɔmɔli kɛ faaba n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na, banbaanciwale dogolen mana kɛ fan o fan, ka taa kari a la. O hukumu de kɔnɔna la, u ka mɔmɔli senfɛ Sabalibugu kuranikaw fɛ, u kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'u kɔni sera ka ta kari banbaanciwale maa 19 de la, n'u y'a jira k'a fɔ ko muso 2 o kɔni tun bɛ nin jama in cɛ la, ko moto 6 u sera k'o de minɛ, fo ka taa se maramafɛn wɛrɛw ma, ko u yɛrɛ kɔni sera ko o de minɛ banbaanciwale maaw la Sabalibugu kuranikaw fɛ. Min halisa wele kɔni bɛ bila jamana kɔnɔdenw ma, n'i ye fɛn fɛn de ye k'a ma bɛn, k'an yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɛmɛ lase finitigilamɔgɔw ma u ka baara kɔnɔna na, k'i yɛrɛ kɔni ka weleli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ walasa u kɔni bɛ se ka wuli ka se a yɔrɔ la yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na, walasa ta bɛ se ka kari banbaanciwale maaw la cogoya min na. An ma to kunnafoni kɔnɔna na, an bɛ jigin dugu kunnafoni kɔnɔna na, min n'an b'a daminɛ ni minisiri min sigilen don kalanko kun kan, n'ale de ye madamu Sidibe Dede Usumani ye. Ale kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye n'a ka cakɛlaw la, ɲɔgɔn ye min n'a y'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔlidenw ka kiimɛli min tɛmɛna, n'o bɛ wele ko DEF. Maa 3 fɔlɔ minnu bɛ jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ, n'olu bɛ wele ko premiers nationaux, Madamu Sidibe Dede Usumani ale n'o 2 tun bɛ ɲɔgɔn ye la, minnu y'a jira k'a fɔ ko maa sabanan sa k'ale yɛrɛ kɔni taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la Ɲamɛkaw ka jamana kɔnɔna na. Ni maa 2 minnu sera madamu Sidibe Dede Usumani ma, n'ale n'olu ɲɛminɛba n'o ye Mahoma Jabate, n'a yɛrɛ la k'a fɔ ale de kɔni ka kuru k'a bonyana ni bɛɛ ta ye, n'ale ye 18 n'a kun kan fɛ, n'ale y'o sɔrɔ 20 sanfɛ. Mahoma a y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni bɛna tɛmɛ n'a ka finitigilamɔgɔw ka kalan ye, ko min kɔni ka di ale yɛrɛ de ni ye, k'o yɛrɛ de kɔni ale ka kɛ kɛnɛya tigilamaa dɔ ye. Min ni minisiri ha kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ni lɔkɔliden ninnu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ, u ye cɛsiri ni jija min kɛ walasa ka tɛmɛ u tɔw bɛɛ lajɛlen na, ko dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ don u ye walasa u kɔni ka se ka u yɛrɛ nafa, ka se ka jamana nafa don n'a nataw la. O kunnafoni bɛ don n'an ye feere ani jagoko kunnafoni na. Minisiri min sigilen don feere ni bayɛlɛmani ni jago kunkanko la, olu ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ kunun, bolonɔbila sɛbɛn min n'u y'a jira k'a fɔ sa ko u ni jamana ɲɛmaa kun bɛ ɲɔgɔn ye telima na, ɲɔgɔn ye telima min kɛra kunun kari, min ka taa kuma kɛrɛnkɛrɛnnen na gɛlɛya ko min bɛ jamana kɔnɔdenw kan, n'u yɛrɛ de kɔni k'a jira k'a fɔ ko fɛn dundafɛn fɔlɔ bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ko o yɛlɛla, o yɛlɛla cogoya la olu yɛrɛ kɔni ma faamuyali sɔrɔ min na. Min u ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ o ko in na, minisiri ale kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'olu yɛrɛ kɔni tun ye sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ, o sɔngɔ minnu yɛrɛ kɔni kun bɔra avril kalo tile 6 tɛmɛnen. U y'a jira k'a fɔ ko embargo o tun bɛ jamana kan, ko embargo wulila, ko dɔw yɛrɛ kɔni y'a latigɛ ka dɔ fara sɔngɔ kan, ko ka sɔrɔ lasɔmini ma k'olu ye, wa olu yɛrɛ kɔni tɛ fara kan kun b'a la. Kɛrɛnkɛrɛn na n'o yɛrɛ de kɔni ye sukaro, min kɛlen don ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dabali ban, n'u y'a jira k'a fɔ sa ko sukaro ko o yɛrɛ kɔni kilo bɛ ka feere ko fo 160, ko k'a sɔrɔ ko olu yɛrɛ kɔni tun ye sukaro sɔngɔ ko olu tun ye o bila 120 de la. Min n'u y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw k'olu yɛrɛ kɔni wari bɔ k'u kun, wari min ko fo n'a bɛ se miliyari 14 ma walasa ka jamana kɔnɔdenw lafiya. Fɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ don ka dɔ ta sɔngɔ la walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'a sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la cogoya min na, min n'u ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'an bɛ yɔrɔnin min na sisan, ko sukaro k'a kɔni bɛ feere 120 de la. Wa ko n'a feerela mɔgɔ mɔgɔ ma ka sɔrɔ o sɔngɔ in yɛrɛ kɔni tɛ, k'i yɛrɛ kɔni bɛ se ka weleli kɛ walasa a ɲangili bɛ se ka da o tigi kan cogoya min na. U y'a jira k'a fɔ ko laɲini tɛ sukaro dɔrɔn ye, ko don n'a nataw la ko sigikafɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ. Fɛn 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 sɔngɔ de kɔni yɛlɛnnen don, sigikafɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na, ka dɔ bɔ a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ la. Minnu kɔni ye sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bila da dumuni fɔlɔ la, o sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o yɛrɛ de kɔni, u kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko malo min bɛ wele ko riz non parfumé, k'ale kilo yɛrɛ kɔni ye 75. Ko sukaro min n'a bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ, k'o kilo ye 100. Sukaro min bɛ bɔ kɔkan ka na, k'ale kilo ye 120 ye. Tulu min n'a bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ yan, k'o tulu ye 200 ye. Ko tulu min bɛ bɔ kɔkan ka na, k'ale litiri kelen, ko o yɛrɛ kɔni 240. Buru, ko o yɛrɛ kɔni kala kelen na, o bɛ wele ko kala belebeleba, k'o ye 54 ye. Min de ye kala fitinin ye, ko o yɛrɛ kɔni ye 35 ye. Min de ye bagan dumuni, k'o de ye 1800 ye. Siman min n'a bɛ dilan Mali jamana kɔnɔna na, k'o tɔni kelen, k'o bɛ bɛn 21,000 ma. Ko siman min bɛ bɔ kɔkan ka na, ko o tɔni kelen, k'o bɛ bɛn 23,000 ma. O sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɔra k'o da jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ni min yɛrɛ kɔni ye fɛn ye, fɛn min yɛrɛ kɔni yɛlɛlen don ni sɔngɔ ninnu sanfɛ, k'i ka wele bila joona joona walasa fura bɛna sɔrɔ a ko la. Wa jamana kɔnɔ ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni sen na ta ko ko gɛlɛn b'a kɔfɛ, ko bawo ko fɔlɔ ko sɔngɔ sigira, ko dɔw yɛrɛ kɔni ye sɔngɔ ban a sira ma. Ko nka ko ni sen na, ko mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni bɛna ta, minnu bɛna taa yala, mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni ka baara ye ɲangili ye, n'u kɔni taara sɔrɔ e ko de kɔni ye dɔ fara sɔngɔ kan, sɔngɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛlen don jamana kɔnɔ ɲɛmaaw ka sɔngɔ la, ko ɲangili kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni bɛ taa kɛ e sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni y'a kunnafoni bɔ ka di jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma. An b'an to kunnafoni kɔnɔna na, an bɛ taa jamana ɲɛmaa ka kunnafoni la, n'ale de colonel Asimi Goyita ye. Ale fana tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ka cakɛyɔrɔ la, ɲɔgɔn ye min n'a y'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɔra Ginekaw ka jamana kɔnɔ ka na, min n'u yɛrɛ ɲɛminɛbaa tun ye colonel Amara Kamara ye, n'ale kɔni nana kɛrɛnkɛrɛnnenya Gine jamana camancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la. U y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni Mali jamana minisiri 5 min yɛrɛ kɔni tun taara Ginekaw fɛ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ taa baara la, baara minnu yɛrɛ bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se jamana ni Gine jamana bɔ nɔgɔ la, olu kɔni nana o baara kuncɛli tɔ de la an ka jamana kɔnɔ. Min yɛrɛ n'u ɲɛminɛbaa kɔni colonel Amara Kamara ye, n'ale yɛrɛ de kɔni kɛra Mamadu Dunbiya ale ye kumada ye, n'ale de ye Gine jamana camancɛ fanga ɲɛmaa. U y'a jira k'a fɔ sa ko Gine jamana ni Mali jamana ye jamana kelen de, wa ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ sa walasa ni jamana fila k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, ni jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na, k'o de kɔni ye olu nakun ye walasa ka baara in tɔ bɛɛ lajɛlen laban. Halisa an bɛ to jamana kɔnɔna kunnafoniw la. Minisiri min sigilen don kɔkan ko ɲɛnabɔli ma, n'ale de Abdoulaye Diop ye, ale fana wulila k'i kunda Algerikaw fɛ, min n'ale fana taara ca la, ca min n'o yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ uti kalo tile 7 fo ka taa se uti kalo tile 9 ma, n'a ni Algerikaw ka minisiri bɛna taa sigikafɔ kɛ, sigikafɔ min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛn na walasa bɛnɲɔgɔn min bɛ Mali jamana ani Algérie jamana ɲɔgɔn cɛ, o bɛ se ka sabati cogoya min na, ani ni jamana fila bɛ se ka baara kɛ cogoya min na walasa bɛn ani sabati bɛ se ka na cogoya min na. Algerikaw ka minisiri ale kɔni kɛlen ka kuma ta, ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Mali jamana ma, minnu y'a jira k'a fɔ sa ko jɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka kɛ Mali jamana kɔnɔ, ni y'o ta kɛnɛ ko don n'a natɔ la, ko o sigikafɔ kumaw bɛna kɛ walasa dancɛ ko kuma minnu bɛ ka taa kuma o dancɛw kan, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila Mali jamana ka kɛ ni a bɔra ka sigikafɔba dɔ kɛ sisan nɔ Mali jamana ani banbaanciwale maaw ni ɲɔgɔn cɛ, o min kɛra tile 5 kɔnɔna na, o min daminɛna uti kalo tile fɔlɔ fo ka taa se uti kalo tile 5 ma Mali jamana kɔnɔ, min n'a y'o foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ, ko o olu waleya ninnu b'a jira k'a fɔ sa ko Mali jamana kɔni bɛ baara na sugu bɛɛ la walasa bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na. Wa ko don n'a natɔ la, ko sigikafɔ bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la accord d'Alger kunkan ko kan, walasa accord d'Alger ale bɛ se ka kɛ cogoya min na walasa ka Mali jamana a n'a a bolonɔbila sɛbɛnkɛla bɛɛ lajɛlen, ko a bɛ se ko olu yɛrɛ kɔni nafa cogoya min na. Ni minisiri fila ka kuma laban na, u kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'olu yɛrɛ kɔni hamina ko tɛ foyi ye walasa banbaanciwale maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ cogoya min na Sahara dugu kɔnɔna na, walasa ka taa kari olu la pewu pewu, ko olu siya latunu. O kunnafoni bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la, o min an b'an kunda Abijankaw fɛ. Kunu kari, n'o de kɔni utukalo tile 7, o yɛrɛ kɔni tun ye Abijankaw ka yɛlɛma hɔrɔnya don talen, n'o de tun ye olu ka 62e anniversaire min kɛnɛ bɛɛ ɲɛnamayara u ka jamana ɲɛmaa fɛ kɛrɛnkɛrɛn na, n'a kɛra u ka dugu la, n'o o de ye Yamusokoro ye, ni u kɔni ye lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ walasa ka nin don in k'o ɲɛnamaya Abijan dugu kɔnɔna na. A lajɛrɛ senfɛ, jamana ɲɛmaa ale kɔni kɛlen ka kuma ta sa, ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana bɛ na miliyari 500 de bɔ walasa jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka lafiya cogoya min na. O miliyari 500 bɛna bɔ walasa ka dɔ bɔ taji sɔngɔ la Abijan dugu kɔnɔna na. Halisa jamana ɲɛmaa ale ka kumaw senfɛ, a y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kɔrɔ min tun bɛ, n'o de ye Laurent Gbagbo ye, min ye bolo kun bilalen don ale ka magoɲɛfɛn bɛɛ lajɛlen kan, ko bolo bɛna bila o kan, min n'a ka wari minnu yɛrɛ tun bɛ wari bonso na, ni a yɛrɛ kɔni tɛ kun da se ka maga o la, ko bolo bɛ bɔ o bɛɛ lajɛlen kan. Ko Laurent Gbagbo ɲangili minnu yɛrɛ kɔni tun kɛlen don k'a ɲɛsin a ma Abijan jamana fɛ, k'o bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka bɔ Laurent Gbagbo kan. Min ni Alassane Dramane Ouattara, a ye nin bɛɛ fɔ a ka kuma la ni jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya senfɛ, n'an b'a fɔ Ivoirien ye ko joyeux anniversaire, fête d'indépendance. Halisa n'an tora kɔkan kibaru la, an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ, min na bɔ ladɔnniya k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmaa fɛnɛ bolonɔbila sɛbɛn kɛ, bolonɔbila sɛbɛn min n'a y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni nisɔngoyara kosɛbɛ k'a ye bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ k'a sɛbɛn ko k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛ ni banbaanciwale mɔgɔw ye, minnu k'olu kɔni k'a kɛlɛ jɔ san 2 kɔnɔna na. Ni o san 2 yɛrɛ kɔni bɛ bɛn cɛmancɛ fanga kuntaala janya ma Burukinakaw fɛ, ko n'olu wulila ka bɔ fanga la wagati min na, ko banbaanciwale mɔgɔw k'u ka n'u ka waleya jugu daminɛ. Ko olu bɛ Burukina jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ sa ko o ko in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ, k'olu nakun kɔni tɛ fanga la ko walasa u ka u ni banbaanciwale mɔgɔw ka bɛnɲɔgɔnya sɔrɔ, k'olu nakun de ye fanga la walasa ka dankari banbaanciwale maa bɛɛ lajɛlen na. K'an bɛ yɔrɔnin min na sisan, k'olu bɛ Burukina jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen hakili lasigi k'a fɔ ko ni cɛmancɛ fanga in bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ a seko bɛɛ lajɛlen na ka banbaanciwale kɔni kɛlɛ ka bɔ Burukina dugu kɔnɔ pewu. Mali kunnafoniso jamana laban ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoni na. N'Ala ma basi k'an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan. Nka bi ye Asura ye, bi ye donba ye silamɛya jate la. An balima silamɛ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ k'an la, an b'a fɔ ko haminako kelen kelenna mana k'aw fɛn fɛn la, ko masa Aramani k'a ta ka bɔ anw kan.